Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Sherifula Jabaraniso ɲɛmayaso commission de gestion u ye moto 6 di u ka baarakɛla dɔw ma baarakɛla minnu ni olu ka baaraw ye sanni feere sugu ye commerciali mɔgɔw ni bolifɛn minnu ni a dilen filɛ ni Sherifula Jabaraniso commercialu ma a bɛna na kɛ sababu ɲuman ye u ka baaraw u ka se ka nɔgɔya kosɛbɛ a sɔrɔla ala ni jɛɲɔgɔnya sababu la jɛɲɔgɔnya min ni a bɛ Royal Motor cakɛda ani Sherifula Jabaraniso ni ɲɔgɔn cɛ a dili kɛnɛ o sigira sen kan ka bɛn jumadonni ma Bangoni Janginɛbugu la Bamakɔ sigida fɔlɔ kɔnɔna na Sherifula Jabaraniso ɲɛmayaso commission de gestion commerciali baarakɛlaw ka fara an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Marani Haidara a denkɛ Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara kan olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ moto ninnu dili kɛnɛ kɔnɔna na Fatumata Yaya Kani ani Baba Keita olu kɛra baara ninnu seere an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Kɛnɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni alikuranna kalan de ye a bonya n'a karama minɛn bɛ tara ka di an karamɔgɔ ma ni o ye Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara ye lajɛ in yɛrɛ bi don kadara min kɔnɔ o de ye télé Sherifula ɲɛmayaso ni o ye commission de gestion de Sherifula TV ye ka moto 6 dili ye a ka cakɛla dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na télé Sherifula cakɛla minnu ka baaraw ɲɛsinen don sɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni hakilina ɲuman min ni a bɔra ɲɛmayaso yɔrɔ a dabɔkun de ye cogo min na ɲɛtaga bɛ se ka sabati sɔrɔ sira fɛ baara yɔrɔ in na o de sen fɛ maa minnu ni olu garisɛgɛ donna moto in na u ye u ka nisɔndiya wira ni ka tila ka bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin hakilina ɲuman in tigiw ma. Alhamdulillah nisɔndiyalen ba don bi ni wagati in na pas pour moi mais ni baarakɛɲɔgɔn tɔ bɛɛ lajɛlen an ka commission ani an ka télé yɛrɛ tigi n'o ye Seyid Sherif Usman Haidara ani Ahmed Tidiane vraiment n'u nana bi ka na ni moto in remise kɛ an b'u fɔ k'u barikada ani an ka commission yɛrɛ ɲɛmɔgɔ monsieur Kulubali Sanba an b'u fɔ kosɛbɛ vraiment an nisɔndiyalen don kosɛbɛ mais an b'a dɔn k'a fɔ nin ye ko daminɛ de ye ni tɔba bɛ kɔfɛ quoi an bɛ direction technique membre bɛɛ lajɛlen fɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la an contannen don moto ninnu sɔrɔli la a bɛna kɛ sababu ye ka courage don mɔgɔ caman na walasa ka se ka baara kɛ ka se ka objectif ninnu atteindre objectif minnu dilen don an ma san kɔnɔna na. An ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye an ka commission mɔgɔw an yɛrɛ ɲɛmɔgɔ an ka chef département chef ɲɛmɔgɔ ninnu ani baarakɛɲɔgɔnw. O kadara kelen in kɔnɔ télé Sherifula cakɛlaw tɔgɔlamɔgɔ bɔra ka bonyamasegin foliw kɛ ka ɲɛsin ɲɛmayaso ma. Baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la ne bɛ guide fo n'o ye Seyid Usman Madani Sherif Haidara ye n b'a denkɛ fana fo mun y'a ka baara bɛɛ bila ka n'a ni wagati kɛ anw nɔfɛ n b'a fo ka waleɲuman dɔn ne bɛ commission fana fo commission min ye ni hakilina ɲuman ta ka moto tabi ka di an ka commerciaux ma ka se k'u ka baara teliya u bolo ka se fana ka objectif u k'u ka objectif atteint a diyara ne ye kojugu. Moto ninnu yɛrɛ sɔrɔla télé Sherifula ka wulikajɔw min ni o kɛra ani Royal Motor ka jɛɲɔgɔnyaw sababu ye walasa ka lafiya di cakɛla ninnu ma u ka baaraw kɔnɔna na ani ka fara baarayɔrɔ yɛrɛ ɲɛtaga koɲɛw kan o de y'a kɛ ni ɲɛmayaso ye ni hakilina ɲuman in ta ɲɛmayaso yɛrɛ ye bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin Royal Motor ma ni ka sɔrɔ ka kumaw kuncɛ ni weleda ye ka ɲɛsin cakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka wulikajɔw boloda hali bi laɲiniw ka sabati. Bi an bɛ kɛnɛ min kɛ o de ye ka bolifɛn dɔ di baarakɛlaw ma commerciaux ma pour que laɲini minnu bɛ entreprise bolo olu bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na donc an nisɔndiyalen don parce que non seulement an ka kɛnɛ bonyana fɔlɔ ni an ka karamɔgɔba den a Seyid Sherif Ahmed Tijani Haidara donc ale nana ka na an ka kɛnɛ bonya mais aussi an ye commerciaux ye k'a ye k'a fɔ fari fonina commission de gestion ka nin baara in na an bɛ se ka min de f'u ye o de ye hali bi u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ hali bi sɛbɛ sen kan pour que télé min n'a dira a ma a bɛ san 3 bɔ a bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc an nisɔndiyalen don an b'a f'u ɲɛna k'a fɔ bi ye motow ye sini a bɛ se ka kɛ mobiliw ye mais a bɛɛ bɛ toujours baara de bolo. Effectivement an ye partenariat nin kɛ ni Royal Service de partenariat échange de marchandises n'a bɛ f'o ma n bɛ n ka fɛn d'i ma i fana b'i ta d'u ma
donc an ye a fɛn in labɛn a bɛ kalo dama dama bɔ donc bi kɔni an bɛ remise kɛnɛ kan an b'u fo u ka danaya kan u ye choix porté an kan an fana ye choix porté u la donc an b'u fo k'a ɲini ala fɛ don n'a nataw la an ka se ka partenariat kɛ hali bi min ka bon ni nin bɛɛ ye. kɛnɛ in maaba welelen ni o ye an karamɔgɔ ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Aidara a ye nin waleya in tare kosɛbɛ ka sanga ni o ye a ye dugawu don kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na tele Sherifula ɲɛmayaso ni o ye komisiyɔn ye u ka wulikajɔw la minnu ni o bɛ ɲɛtaga sabatili ko fɔ. bi wulada in na an nisɔndiyalen don ni sigi kun yɛrɛ ye ni o de tele Sherifula baarakɛlaw n'o ye commercial niveau ye moto minnu sɔrɔla ka se ka di baarakɛlaw ma u ka baara a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min an filɛ o remise de kɛnɛ kan moto dira minnu ma ala ka kɛ hɛrɛ ye an n'u bɛɛ ma a tɔɔrɔ fana ala k'an n'u bɛɛ lajɛlen kisi a ma ala k'an sago d'a ma baara ninnu yarabi ala k'a bɛɛ taa ɲɛfɛ parce que nin encouragement de ye baara min n'i bɛ a la dɔ ka se ka fara a kan cogo min et puis a ka se ka nɔgɔya a baarakɛla yɛrɛ bolo cogo min président ninnu tɛmɛna o kuma la ka se ka o lakale n'o ye a ka commercial yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye a bɔra k'o de fɔ peut-être fɛn dɔ bɛ di mɔgɔ ma courage min b'i la ka tila ka dɔ fara o de kan et puis peut-être fɛn dɔ bɛ yen n'i ye mɔgɔ bila baara dɔ la n'i ma fɛn d'a ma peut-être min b'o nɔgɔya a bolo a bɛ se ka gɛlɛya caman sɔrɔ mais peut-être ni fɛn dira min bɛ se ka déplacement fana nɔgɔya an b'a dɔn o bɛ baara tɔ nɔgɔya ka taa fɛ de. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ moto ninnu kilew bɛɛ bannen kɔfɛ dila a tigiw ma maaba welelen ninnu fɛ kɛnɛ in yɛrɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Ahmed Tijani Aidara ale ka taamaw ye ni ka taa a ɲɛda cakɛyɔrɔ in birow bɛɛ lajɛlen kan. Mali jamana jagokɛlaw ani usine-tigiw tɔgɔla soba Chambre de commerce et d'industrie du Mali soba kɔnɔ Bamako délégation régionale ma ɲɛmaw olu ye kalanbulon dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin u ka baarakɛla dɔw ma walasa u ka dɔnniw bɛ se ka kankuriya cogoya min na ka ɲɛsin jagokɛlaw ani usine-tigiw tɔgɔla soba u ka baaraw ɲɛdɔn ani a faamuw ma a kɛra ka bɛn sibiri de ma CCM ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn soba kɔnɔna na Samayira Sanogo a n'a ka jatala Samba Tarawele Sherifula Jabaraninso tɔgɔla fɛn minnu sɔrɔla u fɛ an ka jɛ an k'o lajɛ. I mana kɛ baara fɛn o fɛn kɛbaga ye dugukolo sanfɛ a ka kan e ka wuli ka jɔ kɛ ka caya walasa ka se ka o ɲɛdɔn o de hokumu kɔnɔna na ni kalanbulon in sigila sen kan walasa ka se ka élu consulaire minnu bɛ district Bamako kɔnɔna na yan ka o ladɔnniya o jɔyɔrɔ ani baara min bɛ ni o kalifalen bɛ o la min bɛ se kɛ sababu ni ka baara nɔgɔya o bolo cogo min na. Bi sigikun kun ye mun ye chambre de ye service dɔ ye état y'a créé loi dɔ fɛ ka décret dɔ ta k'a ka mission fɔ a kɔnɔ donc mun b'a organiser pour que chambre bila en place il faut que mɔgɔ 200 ani 94 ka eli Mali yɔrɔ bɛɛ la ka bɔ Kayi ka se Kidal u b'a fɔ ma ko eli consulaire c'est comme député a ka kan n'o bɛ yen n'u le bureau bila en place bureau dɔrɔn kana bɔ chambre ka mission kalama a ka kan bɛɛ ka bila même niveau d'information chambre ye mun de a ka kan mun de kɛ a ka baara ye jumɛn pour que différence ka don ale ni structure tɔw cɛ donc an ye programme dɔ boloda ko ka mɔgɔw informer ka mɔgɔw former chambre texte la ka bɔ loi la ka na décret la ka na arrêté la. Bi sigi kun tɛ foyi ye Bamako mam consulaire ye mɔgɔ 80 ani mɔgɔ 8 de mais ala ka wele sera dɔw ma donc minnu bɛ yen bi mɔgɔ kɔrɔlenbaw b'u la minnu bɛ mam consulaire la depuis mandat 3 mandat 4 mais mɔgɔ kuraw b'a la minnu siɲɛ fɔlɔ ye nin ye donc mam consulaire dun kun tɛ foyi ye mam consulaire bɛ jate i n'a fɔ chambre ka député les députés des opérateurs économiques donc ni aw ye opérateur économique ka député il faut que jɔyɔrɔ min bɛ aw la aw ka se ka o dɔn kosɛbɛ comme ka fɔ anw jɔyɔrɔ nin de secteur privé minnu bɛ dɔrɔmɛ 1 kɛ dɔrɔmɛ 2 anw jɔyɔrɔ nin de ye o tɛ foyi ye ka jago ɲɛfu ɲɛna k'u lakalan ka ɲɛ ka se ka u taabolo n'u bɔyɔrɔ k'o f'u ɲɛna financement bɛ sɔrɔ cogo di ni partenaires bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di chambre yɛrɛ ka dɛmɛ bɛ se ka se ma cogo di chambre ka dɛmɛ bɛ se mɔgɔ suguya jɔn de ma chambre ka rôle ye jumɛn ye donc il faut que u ka se k'o dɔn n'i kɛra mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ f'i k'o dɔn.
ka o ladɔnniya o yɛrɛ jɔyɔrɔ ani baara min kalifalen bɛ o la o ye fɛn ɲuman ye a ka kan ko kura ka o ladɔnniya kosɛbɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye baara minnu bɛ ni olu kalifalen bɛ o la ka walawalali caman kɛ o ye o fɛn ninnu kun kan min bɛ se ka kɛ sababu ni olu yɛrɛ o na se ka taa mɔgɔ ladɔnniya mɔgɔ minnu ni o ye bonya ta ka da o kan ni k'o kɛ élu consulaires ye. Sɔgɔmada in na an y'an ka élu wele parce que programme de b'an bolo depuis salon ka ɲɛsin an ka élu ma pour que ka se k'u former chambre de commerce yɛrɛ u bɛ se k'a dɔn cogo min na k'a matarafa u ka se k'u ka baaraw kɛ u ka fɛnw kɔnɔ u ka corporation kɔnɔna la o de y'an se an sɔgɔmada in na formation in d'abord an b'a ɲini k'a yira élu la chambre de commerce yɛrɛ ye mun de ye yali chambre de commerce ɲɛsinnen bɛ baara jumɛnw ma a sigilen bɛ sen jumɛnw kan a labɛnnen don labɛn cogo jumɛn na a bɛ se ka nɔgɔya jumɛn ta ka se jagokɛlaw ma u ka activitéw kɔnɔna la formation bɛna kɛ o fɛn damadɔ de kan. An ma aw ladɔnniya k'a fɔ e n'a fɔ bamakɔkaw y'a kɛ cogo min na ni kalanbulon in dayɛlɛla an ka région fan caman na élu consulaire minnu bɛ yen walasa ka se ka o ladɔnniya kosɛbɛ chambre de commerce et d'industrie du Mali ka baara ye fɛn minnu ye jago bunak'u kan fo ka taa se kɛnyɛrɛ minnu bɛ n'an ko secteur privé o minnu bɛ ni o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka sɔrɔ bosoli la n'an ko ma ko économie ani jamana yiriwali la. Mali jamana sugumɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba collectif national des acteurs des marchés du Mali olu ye bolofara dɔ sigi sen kan n'u ko a ma ko bureau sigida 4nan kɔnɔna na Bamakɔ kɛnɛ in kan o bureau mɔgɔw bɔra ka jira mɔgɔw la a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka se ka ɲɛdakura di sugu ko ma ka bɛn ni bi tile kow ye Alhamidou Badini ani Seydou Ɲare olu de tun bɛ kɛnɛ in kan Sherifila Jabaraniso tɔgɔ la fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. Mali jɔnjɔn dali ka fara folisenw ka laadalakow la o de kɛra ka ni biro kura in sigili baaraw bɛɛ daminɛ sigida 4nan kɔnɔ Bamakɔ n'i ye biro in yɛrɛ ta k'a lajɛ mɔgɔ min b'a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ mɔgɔ 83 ɲɔgɔnna la minnu ni olu jɛlen don sugu 16 la sigida 4nan kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ k'u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ cogo min na ka gɛlɛya wuli ka bɔ sugu ninnu kan ka a koɲɛw labɛnniw sigi sen kan. Anw kɔni anw bɛ commune kɔnɔ a mɛnna an bɛ baara kɛ sugu tɔgɔ la a mɛnna mais ka bureau validation kɛ o le kɛra bi pour que k'a présenter jama na o baara le kɛra bi an pɛrɛnnen don ka baara nin kɛ sugudenw ka lafiya kama ani sugu bɛ se ka jɔ cogo min na an kɔni an ka baara taabolo y'o o damadɔ le ye an takun tɛ dɔwɛrɛ ye sugudenw ka lafiya kama o kɔ. Sigida 4nan ɲɛmaayaso in ni hakilina in tari kosɛbɛ k'a sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ k'u nacogo bɛ kɛ walasa ka nin baara in nɔgɔya a kɛbagaw bolo fo ka taa se u ka laɲiniw sabatili ma. Bureau mɔgɔ an b'a ɲini u fɛ doni min talen filɛ ka d'u ma Ala ka ta fanga d'u ma Ala ka ta fanga d'u ma an kɔni bɛ mairie la yen an b'an jɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya cogo min na an b'an bolo di ɲɔgɔn pour que plan d'aménagement des marchés minnu bɛ yen nɔ a bɛɛ ka se ka respecter miliyardtigi min bɛ sugu kɔnɔ million camantigi min bɛ yen million tantigi min bɛ yen 100 min bɛ yen 10 wa hali dɔrɔmɛ 1tigi min bɛ yen nɔ bonya kɔnɔna na bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma mɔgɔ si kana jɔ ɲɔgɔn na. Collectif national des acteurs des marchés du Mali ni o ye Mali jagokɛlaw ka kuluba ye a y'a yira k'a fɔ ko u b'a fɛ ka baaraw kɛ min ni o bɛna kɛ sababu ye ka lafiya di Mali jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ni o bɛna wolo sigidaw ɲɛtaga la. An tɛ se ka développer cogoya si la tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan n'an farala ɲɔgɔn kan développement ka teli o de la. O de kama an y'a ɲini ka bureau communal nin bɛɛ sigi teliya la chaque semaine presque an bɛ ka bureau dɔ sigi mais bureau ninnu an y'o a validera bi de sinon k'a fɔ bureau provisoire kun sigilen don a bɛ waati bɔ u kun bɛ baara la fana mais pour que k'a yira diɲɛmɔgɔ la k'a fɔ doni kalifara minnu na o de ye ninnu ye c'est pour ça an bɛ k'o baara ninnu boloda k'u teliya ɲɔgɔn nɔfɛ mais an b'a yira k'a fɔ an bɛ se ka organiser wa n'an organisera fana an bɛ se ka avancer ka jamana in la avancer a nɔfɛ parce que an de ye jamana ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ collectif national des acteurs des marchés du Mali a ka baara bolodalenw kɔnɔ a hakili b'an kan ka ni bureau in ɲɔgɔnna sigi Mali jamana fantan 4 bɛɛ kɔnɔ min ni o bɛ marabolow ko fɔ cogo min na ka ɲɛdakuradi sɔrɔ cogo ma Mali jamana kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnbaga sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ.
juma octobre kalo tile 5 san 2018 diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 maaw bisimilala Congo Kinshasa jamana kɔnɔ taama min sen bɛ u bɛna kuma ɲɔgɔnya don u ni politikimaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa jamanakuntigisigi kalataw minnu bɛ ka na décembre kalo tile 23 ka se ka kɛ bɛn ni basigi kɔnɔ o don ne Congo Kinshasa faaba la yɛrɛ Kinshasa kalata labɛn ni jakulu commission électorale nationale indépendante CENI u ni o ma ɲɛma kumana kuma fanba bolila fɛn min ka hali ni nɛɛma don a la k'a sɛbɛkɔrɔ walawala o ye k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies a ka di a ye ka Congo Kinshasa jamana dɛmɛ minɛnko ta fa minɛnw bɛ se ka kalata yɔrɔw lasɔrɔ nɔgɔya la cogo min walasa kalata kɛlen kɔfɛ mankan kana na kɛ k'o ka di diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye François Delattre Faransi jamana den don lasigi den don diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies kɔnɔ Faransi jamana tɔgɔ la ale bɛ taama in na a ko ɲɔgɔnkunbɛw minnu bɛ ka kɛ u ni Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u nafa ka bon a kɔni ma kɔrɔfɔ in janya nka dakurunya kelen a y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛ ka hakili jagabɔ sɛbɛkɔrɔ dunya u ni Congo Kinshasa ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɛnɛ bɛna kɛ sababu ye ka daw de yɛlɛ gwɛlɛyaw minnu bɛ yen ka don olu gwɛlɛyaw ka k'u wuli cogo ɲini u ka taamaden dɔ y'a yira k'a fɔ u ye min kɔni ɲini kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛ a k'a to diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies k'a dɛmɛ a ka baara taabolo ɲuman na nka kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛma Corneille Nangaa y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw bɛ ka min ka fɛnɛ b'o kan kelen de ka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ u mago tɛ kɔkannamaw ka dɛmɛ na ka don kalata in dafɛ min bɛna kɛ décembre kalo tile 23 o kumana fɛnɛ b'o kan kelen ka a mago tɛ maa ka dɛmɛ na kunnafoniw y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité jamana 15 taamaden ninnu u ni kalata labɛn ni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI ɲɛma kumanen kɔfɛ cɛbaw minnu kɛn bɛ k'u kanbɔ fanga sinamatɔ ɲɛmaw ni jamana ɲɛmayaso ka maa jiralen u bɛna kuma ɲɔgɔnya don ni olu fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gwɛlɛya bɛ fa min fɛ faw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye wote bɛ kɛ ni mansin min ye ko machine à voter kalata minɛnkura don min ma deli ka ye kalata bina k'u ka Congo Kinshasa fanga sinamatɔ ɲɛma caman sigalen don a laban kana na kɛ namara fɛɛrɛ dɔ ye jamana ɲɛmayaso bolo k'u ka maa jiralen jagoya cogo Congo Kinshasa jamana kunna Cameroun jamana kuntigisigi kalata dimanche don octobre kalo tile 7 juma kun bɛ kɛ yɛrɛmankutu baaraw da ye ni o ye campagne ye maa ye 8 de ye bi cɛbaw la minnu k'a da jamana ɲɛma Paul Biya k'a la barisabu ka da ka akere muna ale ko k'a b'i sen bɔ ka dɛmɛ don Mori Kamto ma Paul Biya kɛ kun bɛ ka ɲɛjɛbaw labɛn faba yɛrɛ la Yaoundé denmisɛnnin jɛmagwani min fɛnɛ wili bɛ bi ni a kanuba cayalen don denmisɛnninw yɛrɛ jigilamaba don bi ko Kabara Lalibi ale fɛnɛ Yaoundé faba fɛnɛ na a kun kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan yen fana Maurice Kamto ani akere muna olu fɛnɛ kɛ kun bɛ ka ɲɔgɔnkunbɛ ba labɛn Douala sɔgɔmada yanfan fɛ Joshua aussi ale ta kun bɛ kɛ wulatile yanfan nka maaw y'a yira k'a fɔ n'a bɔra Cameroun ni Anglais kan fɔma yɔrɔ la o min kɛ bɛ kɛlɛyɔrɔ ye bi ko fan dɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɛrɛmankutu baaraw kɛra basigi ni bonya ni karama kɔnɔ ni o ye campagne ye cɛbaw kɛn bɛ ka marabolo de fɛnɛ taama fɛnɛ daminɛ faba kɔni na maa kelen min kɔni jaw bi ye fanw fɛ o ye cɛkɔrɔba Paul Biya ye nka maa dɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ hali ni o n'a ɲɔgɔnna muɲuku maɲagaba tɛ ko in dafɛ campagne ko ta fa ko nafoloba tɛ ka bɔ a la k'i b'a ye k'a fɔ yɛlɛmaba de donna Cameroun ni politikikɛbaw taabolo la k'u ye dɔnniya sɔrɔ u faamuya bonyana u kan ka don maaw kan cogo min na u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn fiɲɛw minnu bɛ jamana ɲɛma in na min bɛ ka jamana mara ni ɲinanya san 36 ye u y'o bɛɛ lajɛlen dɔ k'o ta k'o da lɛfɛ kan min bɛ se ka to maaw bɛ danaya da u ka k'u sigi jamana ɲɛmaya la cɛkɔrɔba nɔ na dɔ y'a yira k'a fɔ san 1990 don min na bɛnkan fanga bɛ na farafina kɔnɔw na ka bɔ nazarala jamanaw kɔnɔ ni dɔw sɔnna u ka da u ka yɛlɛ ka kalata boloda ni dɔw fɛnɛ banna ko ɲina ni o sa tɛ kelen ye o ka sabu kɛ o don ɲaɲani kun ka bon ko nka ko nin sen in da jigiya bɛ k'a fɔ Cameroun ni politiki ɲɛmaw ye fɛn caman faamu ko Cameroun ni politiki ɲɛmaw ma a bɛ se k'a fɔ k'u kunun bɛ ka bɔ sunan na ko san 2018 jamana kuntigisigi in kɔni mana kunjɛ jaabiw mana kɛ fɛn o fɛn ye cɛkɔrɔba min bɛ ka jamana mara ni ɲinanya san 36 ye Paul Biya a kɛra ko ale de ye sebaya sɔrɔ k'i co k'a yɛrɛ nɔ na wo maa wɛrɛ nana a nɔ na wo ko kow kɔni tɛna to u kɔrɔlen la bilen politiki binna k'u ka Cameroun ni jamana kɔnɔ.
Rwanda jamana kono mbugutigi min bi deli k'i kanbɔ k'i kwada jamana ɲɛma Paul Kagame kwala jamana kundigi sigi kalataw senfɛ n'a y'i yɛrɛ kɛ fangasinamatɔ ɲɛma ye a kun minana ka datugu Diana Rwigara a n'a ba ka sabu kɛ k'u ye maaw su ka kɛ tiɲɛni kan Rwanda jamana kɔnɔ fiɲɛbɔda dira n'a ba mɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 5 ye juma ko yanni novembre kalo nata a bɔli cɛ k'a jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ a fɛnɛ fiɲɛbɔda ka d'a ma fɛn dɔw dajira la fo a ka jɛ ni olu ye a ti bɔ Rwanda faaba Kigali da fɛ a ka passeport ni o ye taama sɛbɛn ye a n'a ba ka taa o fɛnɛ bila kiiritigɛlamaw ka bolo kan a bɔtɔ yɛrɛ fana liberté sous caution tɔrɔmɔɲɔ dɔ de sarala u fɛ n'u sɔrɔla ka bila fɔlɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ maa filaw Diana Rwigara a n'a ba san 2017 uti kalo jamana kundigi sigi kalataw tɛmɛnen kɔfɛ n'a yɛrɛ kun ye muso bɔ ye o la ka sabu kɛ ani Paul Kagame ka fanga ti ɲɔgɔn kan bɔ a bara ta fa o kun ye Paul Kagame jɛ ɲɔgɔn sɛbɛba ye Paul Kagame ka fanga ɲini dɔ kɔrɔ nka u fatura a nani yɛrɛ bila dɔ la k'i kwa da Paul Kagame kwa la maaw bɛ taa bala fɛn min na yanni kalata yɛrɛ don cɛ a lebu jirala bɔlɔlɔ sanfɛ ni o ye internet ye a lankolondani la dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ja namaralen kun don Paul Kagame ka fanga de b'a fɛ ka mankudu cɛ ni o kɛwale ye o ma bali a k'i kanbɔ ka jamana ɲamaya ɲini jamana ɲamaya tɛmɛnen u sɔrɔla k'a minɛ ni k'a datugu a n'a woloba k'u kuma fɛ ka jamanadenw su ka kɛ tiɲɛni kan bibi na jaki wɛrɛ min fɛnɛ b'a kun ka ko kura o ye ko jamana kuntigisi kalata o min y'o ye n'a y'i kanbɔ san 2017 uti kalo la tɛgɛnɔbilaw minnu kan ka kɛ jamanadenw fɛ k'a fɔ u ka danaya b'i kan n'o bi kɛ sababu ye k'i yamaruya i sen ka don kalata la signature k'a y'o namara ni ka taa o bila kalata labɛnni jɛkulu yɔrɔ walasa jɛnbise kɛ n'a ye a k'i kanbɔ ka jamana ɲamaya ɲini k'o sidɔn bɛ bi k'o fɛnɛ kɛ b'a minɛkun dɔ ye dakuruɲa kelen kaso min b'a makɔnɔ san 15 don a kɔni labilan bɛ bi musolaka wɛrɛ min fɛnɛ kun bɛ kaso la ni o ye Victoire Ingabire ye ni kɔsara in na ale fɛnɛ bilala Paul Kagame ka fanga fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna septembre kalo tile 15 tɛmɛnen o taari ɲɛ da Diana Rwigara fɛnɛ ka a ko barisabu ka da ka kɛ to kaso in na ale ye san caman kɛ ni Diana Rwigara kun kɛra teri ye ka ban teriya siraw minnu bɔra kaso kɔnɔ ale bɔlen septembre kalo tile 15 k'a to yen ale ka ciw kun bɛ to k'a lasɔrɔ hali o la n'a ma ɲa ko fiɲɛbɔda den bɛ a mɔ bi a wulila ka nin ɲɛ da Diana Rwigara kan Madagascar jamana kɔnɔ alamisa octobre kalo tile 5 wulatile yanfa fɛ cɛbɔ 36 minnu kɛmɛ k'u kanbɔ k'u bi jamana ɲamaya ɲini 22 bɛ u la minnu y'a ɲini kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛ a k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la ka kalata sɛbɛn dayɛlɛ ni o ye liste électorale ye walasa ɲinɛn kɛra jamanaden minnu kɔ n'u si sen bɛ kalata ye u ka don maa minnu fatulen don ni hali bi olu tɔgɔw bɛ yen olu ka jɔsi ka bɔ yen cɛbɔw minnu fɛnɛ kɛmɛ ka sariya sɔsɔ ka yɛrɛ bankutu baaraw daminɛ ka sɔrɔ a kuma ma se olu fɛnɛ ka ɲangi cɛbɔ 22 ninnu 36 la k'u b'a ɲini kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI fɛ a ka nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ k'a ba tile 1 kɔnɔ nka kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante CENI Madagascarkaw fɛ yen a ɲɛmaa danga Olivier Ramahadison ale ko kuma nangi dɔ fɔ de don maa 22 ninnu bolo a ko kalata sɛbɛn liste électorale a datugura mai kalo tile 15 kumaw de bɛɛ la k'a dayɛlɛ wa a tɛna dayɛlɛ abada fɔ san o san a dayɛlɛli min kɛ ka fiɲɛw furakɛ a kɔnɔ n'o sera o dun bɛ taa kɛ fɔ décembre kalo tile gale ko fɔ ni sariya kura wɛrɛ bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na cun ni ka o sariya in kɔni jɔsi ka bɔ yen a k'o dun fɛnɛ kɛtɔ tɛ bibi in na maa 24 ninnu kɔni kɛmɛ k'a jira k'a fɔ olu kɔni ka laɲini 6 ninnu n'u ma kɛ bɛɛ kalata in u bɛ a lajɛ k'u sen bɔ a la a ka ja yɛrɛmankutu baara minnu kan ka daminɛ k'a bɛɛ lajɛlen jɔ u ko jɔnjɔn min ma ko prix Nobel de la paix nazaraw ka dita don maaw ma k'i wale ɲuman dɔn n'a ye k'i jɔyɔrɔ bonyana baara dɔ kɛli la walikɛlen jɔyɔrɔ dɔ fali la o den bɛ maa fila ma bi kelen ye Kongo Kinshasa jamana den ye ko Denisa Mukwege dɔgɔtɔrɔ don filanan den bɛ npogotigini dɔ bɔ ka bɔ Iraki jamana kɔnɔ ko Nadia Murad arabu siya min bɛ wele ko Yezidi o ma don diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies a ɲɛmayaso kɔnɔ ni o ye conseil de sécurité jamana 15 ye nin musolaka in a bɛ ka seereyaw di u bɛ to ka ɲininkaliw tɛnku a la État islamique Bamaji jɛkulu a ka fɛɛrɛw kun ye mun ni mun ye musolaka in bɛ to k'o ɲɛf'u ye barisabu ka d'a kan san 2014 État islamique Bamaji jɛkulu donnen Iraki jamana kɔnɔ kɔnɔ in maaw sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna u fɛ u dumɛyɔrɔ kun don npogotigiw minɛna k'olu jɔnya ni ka tulo sɛbɛkɔrɔ kɛ n'u ye u k'a ma ko esclavage sexuel minnu fara olu fara ni minnu nege bɔr'u la u b'olu fa dadigi kɛra siya in na ni o ye Yezidiw ye Nadia Murad npogotiginin
sendegɛndi ko laban de sera k'a kisi ka bɔ État islamique Bamaji jɛkulu bolo kabini o kɛra sa diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso kɛmɛ ka gɛrɛ u la État islamique ka taabolo kun ye fɛn minnu ye a kun b'olu ɲɛfɔ muso caman de tɔɲɔna kunnafoniw ka fɔ la a jɔnya siya in fɛ ni o ye ka tulo sɛbɛkɔrɔ kɛ ni npogotigini ye farafinden min ni jɔnjɔn in fɛnɛ dir'o ma Congo Kinshasa jamana de Dr Denis Mukwege ale fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyana musolakaw furakɛli la musolakaw minnu ni siya woloma kuma Congo Kinshasa jamana kɔnɔ maminakulu marabafɛntigiw bɛ ɲɔgɔn na ni marifa ye n'u taara bɔ dugu min kan k'u y'o cɛw fa k'u ba u bɛ sɔrɔ ka hiri kɛ musow ka sa ni k'a ko kɛ n tɛ sogo dɔ sogorɔ ye sogo bɛ n'a dunba o muso caman den dɔ ɲɔna o cogo la o sigida kelen fɛnɛ na olu bɛ laban ka kɛ ɲugun dɔ fɛn ye u ka kabilaw kɔnɔ k'a sabu kɛ tulo min sɛbɛkɔrɔ kɛra n'u ye k'a sɔrɔ u semako tɛ yɛrɛ nin dɔgɔtɔrɔkɛ in de ye o musolaka caman furakɛ a kɛlen kɔfɛ ni k'i furakɛ kunkoloyanfan fɛnɛ furakɛli y'a damako ye u k'a ma ko psychologie k'i ni hakili jira ɲɔgɔn na fo ka taa fɔ e yɛrɛ hakili sɔnna k'a fɔ nin ko in ye Ala ka latigɛ ye man ka n yɛrɛ kɛ ɲugun dɔ fɛn ye man ka n yɛrɛ kɛ bolo kɔfɛ dɔ fɛn ye man ka maa wɛrɛ ɲɛda lajɛ k'o bɛ ka n filɛ n'a ye n ka kun n'a ye olu kalanw fɛnɛ y'u dama ko de ye dɔgɔtɔrɔkɛ in de y'i cɛsiri o bɛɛ lajɛlen la musolaka ninnu ye o de kosɔn diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ye a kan'u ka jɔnjɔn in fɛnɛ di a fɛnɛ ma sananga bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kun cɛ farikolo ɲɛnajɛ binakun kan farafina dolanti ɲɔgɔndan Coupe d'Afrique o phase éliminatoire kadara kɔnɔna na Mali dolantilaw ka sugantilikɛ la a ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan fema futu dagayɔrɔ la kunnafoni di kɛnɛ min sen fɛ dolantila mɔgɔ 25 minnu ni olu kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa a ye olu tɔgɔ di dolanti min ni a bɛna na kɛ Mali jamana ani Burundikaw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu kari ɲɔgɔn na o bɛna na kɛ ka bɛn octobre kalo tile 12 ani a tile 16 ma Bamakɔ ani Bujumbura Yusufu Kulibali ani Samba Traoré olu de ka sɔrɔlen do an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ Mali dagalen do bakuruba sabanan kɔnɔna na ni kuru 6 ye min dalen do a kan o ye Burundi jamana ye kuru 4 b'o kan balan kɔnɔ Gabon jamana ta ye kelen ye Sudan du Sud kuru gansan b'o bolo min ye Mali senandonacilaw ye an'u ka danga de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka kɛ ni nin kalo tile 12 ye a bɛ kɛ Yirimajɔkaw fɛ nɔ Stade 26 mars kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 19 tana mana gosi walasa Mali ka sebaya sɔrɔ min ye degede karamɔgɔ Mahamadu Magasuba a ye denmisɛnniya ka caman de wele minnu bɛna wulikajɔ kɛ senandɔrɔjɛkulu kɔnɔna na wa o bɛn'u ka labɛnw sabati o ka daga kɔnɔ k'a sɔrɔ maa si ɲɛ ma da o kan a bɛ fɔ min ma ko huis clos Mali cɛden 25 min welela yɛlɛmalenba ma don gafe la ten fana kɛra maakuraw ka nali ye i n'a fɔ Alimami Gori o min bɛ dolan ci Faransi tɔn kɔnɔ n'o ye Havre FC ye wa nin na kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ale ka wulikajɔ kɛ Mali jamana tɔgɔ la Cɔrikɔsiba 4 o de welelen do o 4 na a ka ca la Stade Malien de Bamako Cɔrikɔsiba Jigi Jara o de bɛna jɔ guwa kɔnɔna na kɔfɛmaaw la ani cɛmancɛmaaw fo ka taa se ɲɛfɛmaaw ma yɛlɛmalenba ma don o la fana kɛla Adama Traoré ye o min bɛ dolan ci Monaco la o tɛna ye Jalatigi Yakuba Sila o b'o da kelen na ani Bakari Sakɔ o min bɔra kɔsɔdani na ni gitɔgɔnna bila Nglaw ka tɔn fɛ West Bromwich Albion n'a bɔra o maa damadama na bayɛlɛmabama don Mali senandɔrɔjɛkulu in ka wulikajɔw la o de y'a to degede karamɔgɔ kelen bɛ ni ka danaya da yɛrɛ kan k'a fɔ nin senandɔrɔnci sebaaya o b'a lajɛ ni k'a jaso alors min ye nin match nin ye an bɛna tournant min tan nin ye tournant décisif don parce que match fila de bɛ tugu ɲɔgɔn na ten o match fila espace fitinin dɔ kɔnɔ ten donc il faut k'i ka stratégie caman de bila en ta faveur o de y'a to an ye liste kɛ ka kɛ 25 ye pour que surprise fɛn fɛn bɛ yen parce que rôle entraîneur ka rôle ye karamɔgɔ ka rôle ye équipe la il faut minimiser les incertitudes an nakun de y'o anw kan ka fɛnw anticiper de o anticipation de censé faire on a fait violence ka taa fo 25 la 25 fana charge énorme de don contrainte énorme de don i y'a faamu bala donc mais an taar'o la pour que labɛn bɛ se ka ɲa cogo min ka match fila ninnu aborder parce que match fila ninnu ni ala y'a dɔn victoire fila don an garijɛgɛ la Allahu akbar o kɔrɔ Mali an qualifié la alors an qualifié ça va être quand même des rares fois au Mali an ka don qualification na ka sɔrɔ an m'an ka machine de calcul ta an ma hakiliw ɲagami an sira ɲɛna an bɛ baro la a donna ta bɔra tan o bɛɛ lajɛlen o bɛ bɔ a la cogo jumɛn na an bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye kelen ye
de b'a bɔ a la joueur dama ka effort tɛ o safu dɔrɔn fana ka effort tɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ de ka effort ɲini parce que Mali tɔgɔ de don an bɛɛ lajɛlen an ka to sira kan ka nin match fila ninnu jouer ala ko a victoire do an garijɛgɛ la donc o de la regroupement bɛ kɛ à partir de dimanche dɔw bɛ na ni dimanche dɔw nana lundi fana dɔw bɛ na dimanche su yɛrɛ fana dɔw bɛ na mardi yɛrɛ bɛɛ bɛ na ni ala sɔnna an y'an sinsin min kan entraîneur bɛɛ n'a ka hakilinata don hakilinata ye o philosophie de ye compétiteur b'a la ani hakilina ɲuman parce que ne bɛ se ka kɛ compétiteur ye n bɛ se ka kɛ titulaire ye n ka équipe la mais ne nana équipe nationale hakilina wɛrɛ bɛ na rendement bɛ diminuer o ye ko wɛrɛ ye sélectionneur kan k'o bɛɛ de jateminɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ o tɛ titulaire ye dɛ mais n'a nana hakilina min b'a la a bɛ se ka nafa min don équipe nationale la titulaire min tun b'a ka équipe la san kalo 12 o tɛ se k'o ɲɔgɔn don a la. Mali denmisɛnninkaw ka ɲɔgɔn kafo bɛ daminɛ tɛnɛn don a bɛ k'o ka daga kɔnɔna na kabalakaw fɛ yen ni Mali sera ka sebaya sɔrɔ kalo tile 12 t'a la o min bɛ kɛ Bamakɔ ani kalo tile 16 o min bɛ kɛ Bujumbura Burundi faaba kɔnɔ Mali bɛ qualifié ni ka taa baradafagaw kɛnɛ kan an b'a fɔ o min ma ko phase finale Coupe d'Afrique min bɛna tan Cameroun jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni san 2019 ye k'a sɔrɔ malidenw ma machine ta k'a fɔ ko bɛ jatigɛrɛ kɛ o ka tɔn ka wulikajɔw da fɛ. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadalo la laseli nata ni ala sɔnna ma an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔna na aw ni ce aw kan bɛn.